أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أمبي سلام بلا جلون كرامة الله كفوني سلام كفولي السلام عليكم ورحمة الله. Abellement que anaka kalandindo amrasi la Francie ka ben bima samedi le 28 novembre 2020. Ambadon amang kisa kitabu no fetugula no ye hasibu karimu dinu kisai. Sibiri temene anya blaromi ni ala sona mina tay bi katemena e. Balukia mazake mi bana masala kira kanu fe kisi nema ba makata kira yini. Sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Masakain ale dini sauka masamzo nyonye min yada ya anamadi yada ya na farkulo toye sai o sauka masamzo infene dini hasibu karmu dinwe nyonye dinge kono sauka masamzo inde kisa nunu lakali hasibu karmu dinwe kaya mene baluki yala masake min bana masala kisa ute kumiri kafo o kisa ute kisa ududu fe munun kera ni jina tige sosigi naya ni alaw taala ya kisa u koloshi ku talundaluma fokanu be an klema ni asidi shirfu suman madan hadara ye akisa lagali damene ale de kisa kitabu titri dinama ngase ka kitabu nyini ka kisa inda au kloka sarami mana yola ala ko dinama lahara ko di haydara fenema Ambadeu ango sibri temene ango bolukia kira nyinini kisi nema bama otara talundaluma foka se meleke mika ilama kofe atara se meleke bawarema dugukulu kunyo be meleke mimbolo ano de be barolata dugukulu ere sigile me feminka ofena sigile me feminka ofena sigile me feminka kata se fo fen wolo vlama meleke nyini benye foai Mbadon ay meleke nyinga ku danfen siraw jugorola ina meleke en kama ku nabila Isa ibn Maryam alayhi salam alaka ni ko sirai ko jikolokoni kuma min be ko tola sisan sani ala sona amina kisa tayinde Isa ibn Maryam kuma na mina jigina ko jugoro mana min ni ala taala ya la donia dugukolo sigile meninga fo ka taa se kokojima fo ka taa se jega min be kokoji kono o jega in kumban de Isa ibn Maryam alayhi salam ala ye meleke dobla ko kana ta ka jigina e kata abina jega in yira Isa ala alayhi salam ani kisa enjoy sibiri temeni ka ko andoni en bara kono ame doke el haji bunanyang karamogoy anga kaidoro hi baharul buhori asidi sherif usman madane haidara na kadima ya ka yini Allahu ta'ala fa ala kanu kishi ala kanu danga ala kadanu malo ala kananu labla ala kange kalandunye ankara mogobe ni sojani kalande munye ka yini ala fa ya rabbi labangu nyuma ala ko danama kirana zuro horoma kama qur'ana buya kama salatul fatih horoma kama salli ala muhammad wa ali muhammad wa salim amina temeni baraye amanga hasibu karmu dinu jofen tan ani flana nabi inshallah nam a'udhu billahi minash shaitanir rajim ambade o ame tangani Allahu ta'ala fe ka bo quality ni mality dengema iblisa la inu anaje ngom bela jele ka nyina la fe ala kan kishi atoro ma jin an lahra bismillahir rahmanir rahim ambade o ko fa man sin ni dali masa to barkama e masaka mi dali ke na bi bani ke masaka mi mangudura ko al awalu ale de folola ka soro fuite yeta te menta te maga farkolo ma fente ale kumbe amangutura ko al akiru masaka mi mina toyi bani kofe kulu jiu aramadew dantanfew jinew melekew nimbela jelembane pepepe fuit na toyi ni masa mi nyedate awulela ko akiru amangutu sabana zahiru masaka mi mbangenedo aha alabi kena kan kojugu ni adamadi dini joli sugolole ale mi furuke kono barala
k'o bila kɔnɔbara numanyan fan fɛ n badenw ka joli kana ka pasa kana ka hakili kana ka dusukun kana ka tulo kana an bɛ mɛnni kɛ n'a ye ka ɲɛ kana an bɛ yeli kɛ n'a ye n badenw masakɛ in bangenen don a mankutu naani n'a ye min dada ɲɔgɔn kan a ko ale de ye baatinu ye a dogolen don sabu ala jɔlen filɛ i tɛ se k'a yira Allahu akbar al-awalu al-akiru zahiru batinu mankutu naani a y'u dada ɲɔgɔn kan kuranɛ kɔnɔ a ko n'i ma ne dɔn ne de ye awalu ye ne de ye akiru ye ne de ye zahiru ye ne de ye batinu ye a tilara ka tɔgɔ naani walima mankutu naani dada ɲɔgɔn kan jawshani kabiri kɔnɔ ka tila ka mankutu naani dada ɲɔgɔn kan tuguni asmahul husna la n'o ye ala tɔgɔ 99 ye an y'an sinsin ni dali masa tɔgɔ ye min y'an da k'a kɛ an kɛ adamaden min min'an faga ka tila k'an wuli k'an jɔ k'an ɲininka kɛlen na ani fɔlen na Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. An badenw an bɛ seli danfaw la sɔn kayirama ka nabi ɲumanw ni kiraw dafa kiraw yɛrɛ fɛnɛ ka kira nabi ɲumanw yɛrɛ fɛnɛ ka nabi ɲuman kiraw ka jɔnjɔw dira kira min ma kiraya yɛrɛ n badenw a masiri Muhammadul Mustafa ala ye min da k'a kanu ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan k'a bonya ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan k'a fusa danfɛn bɛɛ lajɛlen ye k'a gɛrɛ a la ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen kan k'a wele ko kanuɲɔgɔn an selila n'a so dungo sanumanw kan Jésus regarda mais n'y voit rien. a ko kumana min ni nabila Isa ibn Maryam alayhi salama jiginna kɔgɔji jukɔrɔ mɛlɛkɛ dɔ kelen bɛ ka jigin n'a y'a fɛ ka taa jɔ a kɛrɛfɛ ye ala ko Isa ma ko lajɛli kɛ jɛgɛ min kun b'a in minɛ n bɛna jɛgɛ in yira i la a ye lajɛli kɛ a ma fɛn ye ala y'i kanto Isa ma a ko i ye mun ye nam. Soudain, le poisson passa devant lui comme un éclair. Kumana min ni Isa ma fɛn ye a ko ala ma fɛn ye a b'o la a nana fɛn dɔ tɛmɛntɔ ye a ɲɛfɛ i n'a fɔ kaba mɛgɛru jɛgɛ kun don nam. Le Messie s'évanouit. O kɛlen kumana bi nabila Isa ibn Maryam alayhi salam a kirinna. Lorsqu'il reprit connaissance, Dieu lui demanda. Kumana min ni nabila Isa ibn Maryam kirinna mɛlɛkɛ min nana n'a ye dugumakolo jukɔrɔta la n'o ye mɛlɛkɛ min jiginna n'a ye kana fɔ kɔgɔji kɔnɔ ala y'o yamaruya k'o k'a kaman kɛ ka Isa salo kirin k'a bila kirin y'a bila kumana min ala ta'ala ko na Isa ibn Maryam ma a k'i ye mun ye nam. As-tu vu le poisson? A ko i ye jɛgɛ ye wa? Et sais-tu quelle longueur et largeur fait-il? A ko jɛgɛ in yɛrɛ janya a n'a bonya Isa i y'o lakɔlɔsi wa? Par ta gloire et ta majesté. Isa ibn Maryam ko ala ta'ala ma ne ka se n'i ka fanga n'i ka bonya n'i ka kalankɛya ye ala ne kɔni fɛn dɔ tɛmɛtɔ ye nka bonya m'o la sa ma janya yɛrɛ la sa nam. J'ai vu simplement passer un poisson. A ko ne kɔni ye fɛn dɔ tɛmɛtɔ ye ɲɛfɛ n ye min faamuya dacogo la suraya la dɔrɔn jɛgɛ don. Un poisson gigantesque qui mesurait 3 jours de marche. A ko i k'a dɔn jɛgɛ de don jɛgɛ yɛrɛ min ne ye min kɔlɔsi a la dɔrɔn n y'a fari fa dɔ ye min janya bɛ bɛn tile 3 taama ma taamaden cɛsirilen fɛ. Ce qui est passé devant toi, qui mesurait 3 jours de marche, n'est que la tête du poisson. Allah ta'ala ko Isa ibn Maryam alayhi salam a ko min tɛmɛni ɲɛfɛ n'i y'o ye n'o bɛ bɛn taamaden cɛsirilen ka tile 3 taama ma Isa a ko o ma kɛ jɛgɛ in fansi ye fɔ a kunkolo dama kɔ nam. Sache aussi que chaque jour je crée 40 poissons semblables à celui-ci. A ko i k'a dɔn Isa nin jɛgɛ min tɛmɛni ɲɛfɛ ta n'a kunkolo dɔrɔn bɛ bɛn tile 3 taama ma taamaden cɛsirilen fɛ ni Allahu ta'ala b'a ɲɔgɔn 40 dilan diɲɛ don o don ka taa diɲɛ dali la ka taa se diɲɛ wuli ma nin jɛgɛ ɲɔgɔn jɛgɛ belebeleba n b'a 40 dilan n ka masaya kɔnɔ don o don Allahu akbar. Jésus s'émerveilla du puissance du Très-Haut. Allahu ta'ala ye nin kuma in fɔ nabila Isa ibn Maryam ye kuma min a kabakoyara a mawura a nisɔndiyara sabu a y'a dɔn Allahu ta'ala ye setigi bɛɛ lajɛlen ka setigi ye nam. À ce moment, Bulukia demanda à l'ange de lui dire qu'il y aura sous la mer dans laquelle était le poisson. Nin kɛlen kɔfɛ mɛlɛkɛ min bɛ ka koɲɛ ninnu ɲɛfɔ masakɛ ye masakɛ min taara kira ɲini kira kanu fɛ n'o ye Bulukiya ye a y'i kanto mɛlɛkɛ in ma a ko mɛlɛkɛ in ma a ko nin jɛgɛ in ni nin kɔgɔji in kɔfɛ mun bɛ olu dugu ma dɛ fɛn wɛrɛw bɛ olu dugu ma wa ala ye min dɔnniya d'e ma wa Bulukiya ye mɛlɛkɛ ɲininka nam.
Sous la mer, Dieu a créé un espace d'air infini. Meleke in ko balukiyama a ko jɛgɛ in bɛ kɔgɔji min kɔnɔ kɔgɔji in sigilen bɛ fiɲɛ kan fiɲɛ min ye lahawuta fiɲɛ ye a fanga ka bon kojugu nam Sous lequel il y a un feu. a ko fiɲɛ in fɛnɛ sigilen bɛ tasuma ka dan tɛ tasuma min bonya la Sous lequel il y a un serpent appelé Phalak. a ko tasuma in fɛnɛ sigilen bɛ sa dɔ de kan san min ni Alahu Taala ye tɔgɔ min d'a ma o ye falaki ye dɔw ko kulu a ozo berabili falaki tɔgɔ tara yan de o sa in dɛ k'o tɔgɔ de ye falaki tasuma dalen b'o kan fiɲɛ dalen b'o kan kɔgɔji dalen b'o kan jɛgɛ bɛ kɔgɔji kɔnɔ misi b'o kan fara b'o kan mɛlɛkɛ jɔlen bɛ fara kan nam Et sache que ce serpent n'a perdu personne sauf son Seigneur. a ko balukiya nin sa in a dalen bɛ Ala fɛ Ala ka danfɛnbaw dɔ don a ka bon ka se hakɛ min na danfɛn si t'a bonya dɔn ni Ala yɛrɛ kelen tɛ nka o bɛɛ kɔfɛ Ala ɲɛ siranɲɛ min bɛ sa in dusukun na o ka bon ɲɛfɔli ma a bɛ siran Ala kelen dɔrɔn de ɲɛ nam Ce serpent avalerait tout ce qui est au-dessus de lui. a ko balukiya ni Alahu Taala ye yamaruya di sa in ma fɛn fɛn b'a sanfɛ k'a k'a bɛɛ kunu nam Feu. a b'a bɛɛ lajɛlen kunu dakuruɲa kelen a ko tasuma min b'a sanfɛ a bɛ se k'o kunu nam Air. fiɲɛ min bɛ tasuma kan sa in bɛ se k'o kunu Mer. kɔgɔji min bɛ tasuma in sanfɛ sa in bɛ se k'o kunu Poisson. jɛgɛ min bɛ kɔgɔji in kɔnɔ min kunkolo dama bɛ tile saba taama ma sa in bɛ se k'o kunu Taureau. misi min bɛ o kɔgɔji in sanfɛ n'o jɔlen bɛ o jɛgɛ in kan ye ko sa in bɛ se k'o misi in fɛnɛ kunu Roche. o misi in fɛnɛ ni fara dalen b'o o jaki la ni dugumakolo yɛrɛ b'o fara kan sa in bɛ se ka nin bɛɛ lajɛlen kunu dakuruɲa kelen ni Alahu Taala ye yamaruya d'a ma a dacogo bonya fɛ kɔni Et l'ange qui porte les 9 terres. ani mɛlɛkɛ yɛrɛ min ni dugumakolo 7 bɛɛ lajɛlen b'o mɛlɛkɛ in bolo dɛ sa in bɛ se ka nin bɛɛ lajɛlen kunu ni Alahu Taala ka yamaruya ye ɲɛtugu n'a yɛlɛ cɛ Sans même s'apercevoir. a bɛ nin kɛ k'a sɔrɔ a ma bɔ a kalama yɛrɛ Ala n'a bonya kojugu fɛ k'a sɔrɔ a ma ci a dawolo dugumata la sanfɛta ma bɔ a kalama nam Dieu cria ce serpent et dit: a ko Alahu Taala y'o sabeleloba in dilan k'a ban tuma min Je vais te confier quelque chose. Ala y'i kanto sa in ma a ko sa o ni Ala de y'i da n bɛna fɛn dɔ kalifa e la nam Fais ce que tu veux, mon Seigneur. sa in ko Alahu Taala ma i bɛna ne sɔrɔ i labatɔbaw cɛmancɛ la n y'i labatɔba ye n'i ko n ka min kɛ n bɛ teliya n'o kɛli ye Ala kalifa kɛ ma nam Ouvre la bouche. Alahu Taala ko sa ma i dayɛlɛ Il ouvra la bouche. sa y'a dayɛlɛ Alors Dieu déposa l'enfer. o kɛlen kumana min Alahu Taala ye jahanama so 7 ta a y'a bila sa in kɔnɔbara la Et dit: a ko sa ma Garde-le jusqu'au jour de la résurrection. n ye kalifa min k'i la sisan jahanama don n ka dimi so don n ka funu so don n ka ɲangata ni n ka masiba ni n ka balawu so don n y'a dilan k'a bɛn kotabaw de ka hakɛ la k'a bila u ɲɛ a adamaden n'a jinɛ mɛsi donnaw wanɛ produit munnaw minijipu donnaw pantalon seere donnaw cɛ minnu b'u u musow tɔɲɔ k'u musow to so kɔnɔ ka taa jɛnɛya kɛ minnu don a kɔnɔ yan muso minnu b'u cɛw dala minɛ minnu don a kɔnɔ yan den dangadenw minnu don a kɔnɔ yan gulɔ mina wanɛw minnu don a kɔnɔ yan sobiye tabagaw minnu don a kɔnɔ yan mɛsi ni produit munbaw minnu don a kɔnɔ yan dabalijugukɛlaw minnu don a kɔnɔ yan hasidiw minnu don a kɔnɔ yan karamɔgɔ minnu ye bayako dalu ye k'u da a kan minnu bɛɛ lajɛlen kɛ ka jahanama in sɔsɔ yan n ka funu so don n y'a kalifa i la fo ka se lahara don ma Ala y'o fɔ sa ye nam Ce jour-là, le Seigneur ordonna à ses anges de se muer. mɛlɛkɛ in ko balukiya ma ko ni lahara do sera yoma to bilasara iro gindow bɛna da kɛnɛ ka doni min Muhamadu mantonw fɔlɔ de bɛ wuli kana jɔ do kɛnɛ ka kira ko tɛ kisi nɛma ba ma Isa manton bɛ wuli ka anw kori Musa manton bɛ wuli ka Isa manton kori kira min cira min ɲɛ olu manton bɛ ɲɔgɔn kori ten fo ka taa se an fa Adama ma olu bɛna laban na o kɔfɛ Alahu Taala bɛ yamara di mɛlɛkɛ dɔw ma sangaba fɔlɔ mɛlɛkɛw bɛ jigin ka adamadenni ni jinɛ ni baganw bɛɛ lajɛlen kori sangaba filanan mɛlɛkɛw bɛ jigin ka mɛlɛkɛ fɔlɔw sangaba fɔlɔ mɛlɛkɛw kori sabanan mɛlɛkɛw bɛ jigin ka filanan mɛlɛkɛw kori naaninan mɛlɛkɛw bɛ jigin ka sabanan mɛlɛkɛw kori duurunan mɛlɛkɛw bɛ jigin ka naaninan mɛlɛkɛw kori wɔɔrɔnan mɛlɛkɛw bɛ jigin ka duurunan mɛlɛkɛw kori wɔɔrɔnan mɛlɛkɛw bɛ jigin ka duurunan mɛlɛkɛw kori wolonfilanan mɛlɛkɛw bɛ jigin ka wɔɔrɔnan mɛlɛkɛw kori o don n balimakɛ n balimamuso n ta ɲɛ yɛrɛ ye i bɛna dɔw don k'i ta kun t'i yɛrɛ ye Allahu akbar ni dunba dɔw ye Ala ka nɔgɔya n'an karamɔgɔ ma Allahu akbar nka a bɛ dilan diɲɛ de kɔnɔ yan e min tulo bɛ ne la
k'i waju k'an yɛrɛ waju ka kɔnsaya ɲɛ jogo min n'i b'a la ala y'i seere i yɛrɛ seere tubi ka segin kɔ ka kɔnsaya nali ɲɛ i yɛrɛ diɲɛ kɔnɔ yan masa min nana n'i ye a ko n bɛ taa n'i ye yɔrɔ wɛrɛ e tɛ se ko bali dɛ kɛ hakilitigi ye kana sɔn i ka kɛ ka mɔgɔw waju sɔn mɔgɔw de ka kɛ k'i waju e dɔnbaga joli sara i balima joli sara i sinji joli sara i baarakɛɲɔgɔn joli sara i filan joli sara i tɛ segin kɔ n badenw suratul wakiyatu kɔnɔ ala y'o de fɔ a ko n ye saya latigɛ aw adamadenw kan danfɛn tɛ yen min bɛ se k'a bali danfɛn tɛ yen min bɛ se k'a bali a ko n'aw ye tiɲɛtigi ye sabagatɔ ni bɔtɔ filɛ ni filɛ a ngɔnɔkun na n'aw ye tiɲɛtigi ye aw adamaden kafiriw nafigiw a ye nin segin ka na farikolo la ni ala k'a ye n badenw ala k'an kunnaja minnu ma baya kɛ a ye baya kɛ suratul bakara baya dalu b'a kɔnɔ aya 27 ani aya 40 ne hakili ka ɲi suratul ala imrana aya 75 77 suratul muntahina aya 12 suratul maida aya 7 suratul hadid aya 8 suratul nahl aya 91 suratul an'am aya 152 suratul ar-ra'd aya 20 nin bɛɛ ye baya dalu ye kuranɛ kɔnɔ mbadenw baya ke bali na kɛ ka jahanama fa lahara suratul maryama aya 78 na a ko lahara don n tɛ maasi kiri n tɛ maasi juge k'i ka ɲuman ni juguman peze fo layidu bɛ ne ala ni mɔgɔ minnu cɛ a y'a jantɔ wɛrɛ la a kana wɛrɛ to sitanɛ bolo a k'aw malasa nin diɲɛ ye banfɛn ye nam. Une fois munis des chaînes, les anges conduisent l'enfer, le lieu de rassemblement. A ko kumana min ni lahara do sira jigin fɛn bɛɛ lajɛlen jiginna tan Alahu Taala bɛ yamaruya di mɛlɛkɛw ma mɛlɛkɛ 70,000 mɛlɛkɛ fangabatigi ba 70,000 kɛlen bɛ ka nɛgɛ jɔlɔkɔ di don sa in na k'a di dajuru di olu ma olu de bɛ sa in fofo kana n'a ye lahara jɔ do kɛnɛ kan Alahu Taala ka yamaruya kɔnɔ amadenw nin ye donba do ye o do i tɛna foyi mɛn fo n'a kɛra ngunankan ye hali ni mɔgɔ y'a dɛrɛ i se kan i t'a ci ka k'o tigi la ala n'i jɔrɔ kojugu i ka ko bɛna laban cogo di e bɛna ye jahanamadenw na wa i bɛna taa alijinɛ de kɔnɔ balimakɛ i tɛ taa yɔrɔ si f'i ye min baara kɛ diɲɛ in kɔnɔ yan balimamuso i tɛ taa yɔrɔ si f'i ye so min jɔ musalahati ala ko la o don Alahu Taala wele daba bɛna wele da ka bɔ Alahu Taala ɲɛkun tilen na a b'a fɔ ko bi masaya ye jɔnni ta ye dɛ bi masaya ye jɔnni ta ye mbadenw kira laban nabiɲuman laban makiyu madaniyu dalayiru kariyati ruwatul uska nabiyu rahmati ale ni a denmuso fatima zahara alayhi salam ana balimakɛ imam aliyu karamallahu wajha anu den fila hasan ni husenu alayhi salam mbadenw ni mɔgɔ duuru de bɛna Allahu Taala jaabi dakurunya kelen ko bi masaya e ala kelen ta ye e min ye dali kɛ n'i bɛ banni kɛ wa batomafɛn foyi kun tɛ ni kelen tɛ wa batomafɛn tɛ yɛrɛ ne ye kelen tɛ ni mɔgɔ duuru n'a bɔra ninnu na yamaruya tɛ kira bolo ka n go fɔ nabiɲuman tɛ se ka n go fɔ waliyu tɛ se k'i nɛ ta k'a da kutubu tɛ se k'i nɛ ta k'a da wajulikɛla tɛ se ka n go fɔ i bɛna dɔw ye ko maaw tɛ kelen ye depuis ye sirifuw jugu olu b'a fɔ ko yaa wo tani anw mago sara anw ye ninnu de juguya ja niyɔrɔba de bɛ ninnu ye ala bolo ja jɔyɔrɔba de bɛ ninnu bolo ala kɔrɔ Les anges ouvrent les portes de l'enfer. A ko ni kumana min ni mɛlɛkɛw ye sa belebeleba in sama ni nɛgɛ jɔlɔkɔ ye ka na jɔ do kɛnɛ kan yamaruya b'i d'a ma sisan k'a k'a dayɛlɛ kalifa min kɛra la n'o ye jahanama ye a k'a wɔkɔ a bɛna jahanama wɔkɔ k'a bila jɔ do kɛnɛ kan n'o kɛra jahanama bɛna daw yɛlɛ ala y'o de fɔ kuranɛ kɔnɔ a ko n bɛna a bɛɛ lajɛlen jigin jahanama kɔnɔ aw k'a dɔn k'a bɛɛ jenini se bɛ ne ye nam. Une fois ouvert, il jaillissait des étincelles grands comme des montagnes. A ko ni kumana min ni jahanama daw yɛlɛla a k'i bɛ tasuma muɲɔ minnu seretɔ ye ka bɔ a kɔnɔ u bonya b'i n'a fɔ kulu Allahu akbar
À ces mots, Bulukia se mit à verser d'abondantes larmes. Meleke nye nin kuma nunu ɲɛfɔ masakɛ kɔrɔ ɲɛna kuma min n'o ye Bulukiya ye, a hamina a jɔrɔla n'a yɛlɛkun ye, a kasira kasila kasi min gɛlɛyara. Nam. Il fit ses adieux à l'ange et se dirigea vers l'ouest. A sɔrɔla ka kan bɛɛ da o meleke ɲɛ dugumakolo na jukɔrɔfɛnw koɲɛ bɛ melaka min bolo, a ye kan bɛɛ da o ye, a y'i ɲɛsin sisan n badenw, a y'i kunda tilebi kan. Nam. Jusqu'à ce qu'il arrive auprès de deux créatures. A ko a ma wuli fiyewu, a bɛ su taama, a bɛ tile taama, fo a nana se danfɛn kabakoma fila kɛrɛfɛ. Nam. Assis devant la porte monumentale. O danfɛn kabakoma fila fɛnɛ sigilen bɛ dugu dɔ da la. Nka dugu in donda, kube kun kelen b'a la, i n'a fɔ monument. Mais danfɛn in kelen bɛ donda kiniyan fan fɛ, kelen b'a numanyan fan fɛ. Ah! Une porte qui était fermée. Nka da in yɛrɛ sɔgɔlen don. Bulukia s'approcha et vit l'une d'entre eux qui était le forme d'un lion. A gɛrɛla fo ka na se danfɛn ninnu masurunya la kumana min, a y'a ye danfɛn ninnu kelen bɛ Alahu Taala kelen bɛ k'o da waraba suraya la. Nam. Et l'autre d'un taureau. Alahu Taala kelen bɛ ka danfɛn tɔ kelen dɔ n'o ye filanan ye, o dalen bɛ Alahu Taala fɛ jetura suraya la. Il les salue. A y'i kanto danfɛn ninnu ma, a ko Ala ka kisi bɛ aw kan. Elles leur rendirent son salut. Danfɛn ninnu ye Bulukiya ka foli segin a ma. Eux lui demandèrent qui il était. U y'u kanto a ma ko e ye jɔnni ye? D'où il venait. E bi bɔ min? Où il allait. E bi taa min? Je suis un être humain, répondit Bulukia. A ko danfɛn ninnu ma n'o ye waraba in ni musi in ye, a ko n'a ma ne dɔn ne ye adamaden de ye koyi, n tɔgɔ ye Bulukiya. Je voyage pour l'amour de Mohamed. A ko i k'a dɔn sallallahu ta'ala alayhi wa sallama, a ko n'a ma ne dɔn foyi ma ne se yan, wa ne tɛ ka foyi ɲini, n bɛ ka so taama, n bɛ ka tile taama, nabiɲuman laban ni kira laban min ko fɔra, o kanu de ye ne ko hadisi fa, o de ye ne se yan. Nam. Mais je me suis égaré. Nga n tununa de, n ka taama kɔnɔ koyi, n t'a fɔ n tununa na. À votre tour de me dire à moi qui êtes-vous. A k'u ma, e misi o ani waraba o, aw ye danfɛn sugu jumɛn ye? Aw tɔgɔ ye di? Aw ka lahalaya ye mun ye? A sigilen bɛ mun na yan? Nam. Qu'est-ce qui est cette porte? Nin da in yɛrɛ ye da jumɛn ye dɛ? Nous sommes chargés de la garder et nous n'avons aucune occupation que de glorifier Dieu et sa sainteté. Nin danfɛn kabakoma fila in n'o ye waraba in ni jetura in ye, u ko Bulukiya ma, da in kɔni anw yamaruyala an k'a kɔlɔsi de, wa baara foyi t'an na fo ka Alahu Taala subahana wataala fɔ. Nam. À ce récit, Bulukia fut dévoré par une curiosité et demanda aux deux créatures de ce qu'il y avait au-delà de cette porte. Mana min n'a ye nin kibaru ninnu mɛn k'a fɔ danfɛn ninnu ko k'olu yamaruyala de ka da in kɔlɔsi, nka min bɛ da in kɔnɔ u t'o dɔn. Ɲankuma, Bulukiya so in kɔnɔna kunban y'a minɛ. A kunban y'a minɛ. Nam. Il demanda d'ouvrir. A ko danfɛn kabakoma fila in ma n'o ye misi ni waraba in ye, a ko n b'aw deli aw bɛ se ka da in yɛlɛnnen n ka don a kɔnɔ k'a dɔn mun bɛ yen wa? Nous ne sommes bien incapables et aucune créature ne pouvait sauf Gabriel le fidèle. U ko a ma ko Ala ka jɔn yamaruya t'anw bolo ka nin da in yɛlɛ e ka don koyi. Ko wa yamaruya tɛ danfɛn yɛrɛ bolo fo n'a kɛra mɛlɛkɛ Jibirila ye alayhi salam. Alors Bulukia implora humblement Dieu le Très-Haut et l'en supplia. Nin kɛlen kumana min Bulukiya y'i kan sama Alahu Taala ma ni nɛn min walawalalen don, a ko ya ilahi, ya maulahi, n b'i deli k'a kɛ ka Mamadu Mustafa kanu kama. Jibirila yamaruya kana ne b'a fɛ ka don nin so in kɔnɔ, n bɛ fɛ k'a dɔn mun bɛ yen. Nam. Dieu répondit à sa prière et ordonna à Gabriel de descendre. O kɛlen kumana min Alahu Taala teriyara n'a ka duwawu ye, Ala k'an ka duwawu jaabi a n'an karamɔgɔ taw. Ala ye yamaruya di mɛlɛkɛ Jibirila ma k'a ka jigin, a kana da in yɛlɛ Bulukiya ye, a ka don so kɔnɔ, n badenw ni y'aw tulo garisɛgɛ.